Américain là, voilà, il va Américain là. C'est quand tu es sur le là. Il travaille trop. Ouais. C'est un monsieur que j'apprécie personnellement parce que Barakara quoi. Ouais. Mais avec ta jeu avant de voir ça là. C'est mais nego, radamou. Après du de la nego qui va. C'est la Après du de la. Dame américaine. Ouais, qu'est-ce que va ira? Dame américaine du bon. Ah, tu vois pas un grand-père. Lors de faire le canal. Les montres de qualité de valeur, on tout à dama, pas de toi là, c'est pas wadani. L'exé. Et Charlie Maïdé. Bon, je sais pas, mais c'est quand vous voulez que tout non. Mais c'est un cousin de soleil quoi. Aka, comme des stratèges. Hey. Yallo papi. Ça va? Tiens, ne me toro avec tout non. D'abord, tu connais? Ah ok. Ah non, a marché tout le monde devait bolo quand même passer dans son message ouais. C'est bon. Vipère bien quoi. Ça c'est qu'on va faire. Na le connaît lui sera à voir dans. Ah banama min ta dramtan. Allah grawana ta fu. No kana gro fui. On va donner flow. Voilà. Et flow. Oh. So drama. Allah. Mas Allah. Masa. Na fora ne nana Bamakɔ sigi la. Ne ye baara o baara kɛ a si ma réussi ne bolo. Téléphone boli ma réussi, katatani boli ma réussi. Ne ye n bula warini bɛɛ don damuni kɛlɛ min na. N ko n bɛ n dayirimɛ ɲini n'o ye. Zo filɛ ka n'o ta ka n talen to sunɔgɔ la. Mɔgɔ bɛ su kɛ ka yala i bɛ tile kɛ ka yala wari tɛ sɔrɔ. O filɛ ka n'o ta nin. Ne ka so sara ko. K'a sɔrɔ n y'a bila nin yɔrɔnin yɛrɛ de la. Zaman sudah, akhirnya akhirnya, nak gimana lagi? Nak pernah tu gimana kalau? Zaman sudah, akhirnya, apa tu sudah? Bakara halal dinasa, suhu ke kasar, suhu hagere, jaga kerebe. Jaga rasa daerah te kasar, anak sejuta. Oh. Ikan hadiah jalan ni deh. Kau ni lepas kaya lah, ngai jamana kono, kaya jamana dong kono hadiah sih. Ibai, ni nak teru deh, jaga pun, mita, jaga orang lah. Uka, jaga musuh uka, sahaja mata. Wengkili, jaga uka, kono besi, jaga musuh lah. No kira, jadi jaga di, ni nak jamana kono, kafam, ni nak jamana kono. Imai. Hakuna nyumai. Niyo ke okanyere. Prezan be kama dai nike. Ya fika jama kuna duma. Okanyere. Jangan Ngalo. Ngui. Mito yala. Mita kuma jiko fe ne kuma jiko fo. Kono gusula no kono gusula. Boy mai. Ni rek tumane una. Nugo. Tang glaçon là, tang glaçon. Yo, mais chez Yabla. C'est bon. Ok. Tche, yo na clip din na. Jume. Ka fo kam se ga damu intagi. Ma fille depuis ne jorani ne ko ba ke ka damu. Je pense à autre chose.
Mais Flo, tiens, s'il n'y a pas de travail dans ces pays-là, on fait un changement d'idée. À chaque fois, quand on change, on va se rebeller. Voilà. On va faire barater Jamana. Mais Flo, barater, imagine. Barater. Il se la faut barater. Moi personnellement, moi je peux pas. Tu vois, je passe tous ces temps à étudier, le temps et c'est pas joli quoi. Bon, ne fana t'a to ye koyi. Grand sœur ne bila fɛn min na e kɔni b'a dɔn soli ka wuli cɛ moi je peux pas. Ka soli ka wuli ka taa baara la cɛ a ma nɔgɔn. Non, ma pas ça. Non, là. Flo. Voilà. Voilà. Zoé. Flo frère Zoé, elle est dans beaucoup dia. Damoua. Elle est dans beaucoup dia. Ay chori. Ela dam tu nada. Ela dam beaucoup dia. Abe baro de mai ma sikita. Ela dam beaucoup dia. Joni abwa ela kuma ke dam ta. Cɛ u b'a fɔ ko kuma dɔ fɔ ko zon maɲi dɛ. Ayi baro mitigi. Mɔgɔ jigilatigɛ yɛrɛ de maɲi. Mitigi san kɛ yɛrɛ de. Mais imagine n'a fɔra ko ba kɛ maa min ko b'a ka wari maɲumatɔ wari min ɲini. A kun bɛ teliman boli la a y'o bila ka taa boli. K'o bila ka taa damu san. A bɛ k'a dayirimɛ boli la ka famille balo n'o ye. Ka famille balo n'o ye. Dɔ fana bɛ t'o suɲɛ. Ça c'est pas bon. I b'a dɔn hali ne tun bɛ sa kɔngɔ la cogoya dɔ la ne tɛ tɛgɛ na nin ka damu kan. Bilahi. I b'a dɔn bandiw bɛ ni tigi ni. Ni tigi ka bila ka sɔrɔ a kana bɔ yɛrɛ de. Ne ka damu bila ne tun bɛ taa yɛrɛ de la kɛrɛfɛ. Ne tun bɛ sunɔgɔ la ne sɛgɛnna ne ye n ta ko n bɛ wuli sɔn dɔrɔn ne y'a ye ne ka damu tunu na ten. Ne kulela maa wɛrɛ dɛmɛ. N'a fɔra ko ne ka damu ne bolo de b'a la ne ye baara bɛɛ kɛ ne ma ɲɛ sɔrɔ la. N'a fɔra kalo o kalo ne de bɛ malobɔrɔ san ka bila ka taa village la ne ka dumɔgɔ ne fa ne ba ne balima an bɛɛ bolo de b'o damu in na. N'a fɔra dɔ filɛ ka n'o ta zo yɛrɛ t'a miiri a tɛ su a ye mago sa a filɛ ka du kelen dayirimɛ bɛɛ de tiɲɛ. Mais e fɛnɛ bɛ sunɔgɔ kare kɔnɔ yan nɔ an ka kare man ɲi. Kare man ɲi. E mana kɛ sunɔgɔla e ka damu in ci ka ɲi cogo min i b'a dɔn dɔ b'a ta. O b'a ta. N ko ne filɛ n ko gɛlɛya de ye n bila a la gɛlɛya de ye n bila a la. Karamɔgɔ ka du bi yan ni sunɔgɔ b'i la don so kɔnɔ i k'i da kuru kɔnɔna na. O ye tiɲɛ ye. An bɛ se k'i fɛ ka na nin filɛ nin ye ne tigi ye ka damu sun a t'a dɔn k'i n'a mɛn ɲɔgɔn dɔn. Mais an m'an seko bɛɛ kɛ pour que k'i ka damu ye. Mais ne somɔgɔw bɛ balo cogo di sisan o bɛ ye cogo di. A tigi bila ka tɔɲɔ dɛ a ye tɔɲɔ wala. A bɛ ka nin mun fɔ ni. Kana kasi sa. Ayi kana kasi. Wakɛ ale bɛ tan tɔ de ni ko dɔ kɛra mun ma bɛn a ma ale bɛ kasi de. I ka nin. Sisan ami de walayi ami de. A bɛ ye cogo di a bɛ ye cogo di. Kasi la n terikɛ bɛ kasi la i b'a dɔn nin da ma n'a ma ye. N'a ma ye an m'an seko bɛɛ kɛ pour que damu ye. E kun bɛ côté jumɛn de fɛ? E kun dalen bɛ kɛnɛ. Ça fait n'i ye dayɛlɛ dɔrɔn da côté ni yɛrɛ ne de dalen tun bɛ yen. Côté gauche fɛ. Awɔ côté gauche fɛ sisan. Ne dalen tun bɛ yen. Jɔn de kun dalen don? Ne ni mɔgɔ si tɛ ne ni mɔgɔ si tun tɛ o. Ne ye client ɲini ma client sɔrɔ. Pour l'instant 6/0 o tɛ yan. 6/0 Pour l'instant 6/0. Bon sisan i bɛ enquête ko to anw ma. I ka damu i b'a ye. Bon maintenant on va commencer l'enquête an b'a daminɛ dili ka yɔrɔ la. I y'a faamu an yɛrɛ b'a ka da la quoi i y'a faamu. An bɛna da gosi. Sinon ne ka kasi kun tɛ n yɛrɛ ye o. N ko ne ka sɔmɔ bɛɛ bolo de bɛ damu ye. Nin bɛɛ faamuyara sa. Nin bɛɛ faamuyara. E fɛnɛ Nin bɛɛ faamuyara i b'a dɔn. E tɛ cɛ de ye. I ye cɛ de ye. Wa n'an ye nin tigi sɔrɔ. I kɛ bi. An t'a daminɛ yan. An ka daminɛ. Muso ka mun bɛ nin na sa. E k'a fɔ tantɔ dɔrɔn. Muso ka e ye Bamakɔ musow dɔn. Deni est-ce que e ye Bamakɔ musow dɔn. Musow man ɲi dɛ musow ka jugu ni cɛw. Nin tɔ ma. Dili. Ni ko tɛ de yan. Dili bɔ sa. Voilà. Aw bɛ ka da kun ta mun de kɛra tan. Ayi bɔn sisan mun bɛ yen nɔ Kubakɛ ka damu labɔ. Kubakɛ ka damu labɔ. Kubakɛ ka damu de tun na. Cɛ an presselen don sa Kubakɛ ka damu labɔ sa. de b'an bolo an b'a min bolo an b'a d'a ma. To n'a fɔra i dayirimɛ bɛ i ka damu na. Waju dabila sa. To nin sa e y'a ka damu ye ne bolo a bɛ ka cɛ hinɛ minɛ dɔ ka damu ne bɛ kɛ Kubakɛ ka damu na. I yɛrɛ ko fɔra i ka damu ta ka na d'a ma an ka di cɛ ma dɔrɔn an ka taga. Baara de b'an bolo koyi. O tuma aw ɲɛ ye damu ye ne bolo. Telimatigiw bɛ tɛmɛ a ma e bɛ mɔgɔ caman dɔn a yɔrɔ la on sait jamais n'a sɔrɔ i y'a ye dɔ bolo bɛ quelque chose comme ça. Ne ko Flo bana aw ɲɛ ye damu ye ne bolo wa. Mais i ka kuma nin dɔn. Ayi aw ɲɛ y'a ye n bolo wa. An ɲɛ m'a ye e bolo koyi. E bɛ mun de kɛ diɲɛ fɛn kɔnɔ ne ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn ne ka jamana kɔnɔ ne min kɛ n ka fɛngɛ dɔ de. Ne tɛ foyi fɛ wa ne tɛ foyi la.
Ni yɛrɛ kana taa Poutine yɔrɔ la Poutine kan ka avion min bɔ sanfɛ ka na han n bɛn'o projet de ma a bɛ bɔ sanfɛ ba kana kisɛli bila ma nka kisɛli na y'a mɛn avion bɛɛ bɛ jɔ la mɔgɔ maa bɛ jigin ka na yan nɔ a bɛɛ bɛ labɛn o tɛ jigin fo dɛ n'u sera dɔrɔn o wari sera ka sɔrɔ y'a mɛn. Ka avion jigin yɔrɔ dilan avion boli yɔrɔ dilan sanfɛ. Ka olu jigin yɔrɔ bɛn ne ka sanfɛla kɔnɔ. Ayi i y'a sɔrɔ ma. Olu bɛɛ yan nɔ. O mana ni min bɔra avion kɔnɔ o bɛ jigin escalier la. O ti bɔ da fɛ ne ma wari minɛ cɛ n'o ka ɲi o ka ɲi yɛrɛ de. Hali bi ala k'a nɔgɔya. O bɔra ka fana. Yɔrɔ zame ka di dɛ. Wallahi n'a daminɛ politique wɛrɛ de demande fu zame mɔgɔ maa bɛ sigida la n t'a fɔ a bɛ ka na zame a bɛ na zame baara kɛ fɛ a bɛ na zame kalan kɛ fɛ kunkuru. E ka jamana kɔnɔ de e bɛ ka na. A bɛ na zame kalan kɛ fɛ zame a kɛ cogo. Tiɲɛ na n'a ka fɛn. Wa aw kana fɔ ko n k'a labɔ a b'a labɔ cogo di ne bɛ mun kɛ damu na n bɛ mun fɔ damu i n'a fɔ cɛ yɛrɛ hinɛ bɛ ne na ha ko b'a kɛ o y'i tɔɲɔ dɛ zo y'i tɔɲɔ bi a y'i tɔɲɔ sini wa ne kana sa ba ma wa. O to yen sa o to yen ma o de kuma ye sa. ni nafa ti damu na a tɛ kasi a nɔfɛ. ko damu su la sisan yɛrɛ de sisan dalen bɛ sunɔgɔ damu su la ala du bɛɛ bolo bɛ damu na. ale mɔgɔ su fɛ damu y'i tɔɲɔ dɛ. ale bɛ damu de da n'a ye damu de da sisan ani mɔgɔ min bɛ sigi sisan o tigi bɛ wari dɔ bɔ ale bɛ wari dɔ bɔ o bɛ su a b'o ka wari sɔrɔ. n b'a dɔn k'a fɔ ka na hali kuma dɔ ne ka seere yan nɔ don dɔ la a y'i tɔɲɔ dɛ ko b'a kɛ u y'i tɔɲɔ kana yafa ma diɲɛ kuma in dabila sa kuma in dabila sa. sisan i b'a fɔ an ye sisan an b'a fɔ kɛ cogo. I b'a fɔ an ye dɔrɔn an b'a ko kɛ. I kun bɛ se ka na fana kun bɛ se ka na nin ko fɔ an ye. E tɛ mɔgɔ dɔn. aw kana n ka jinɛw lawuli yan o tuma aw bɛ ko ne ye zone ye aw delila ka ne siyɛn ni kuma dɔ la yan nɔ wa. aw delila mun kɛ sa. a ko k'a kun bɛ sunɔgɔ de la a bɛ se ka kɛ e y'a ta k'a bila i fɛ yen nɔ yanni a ka wuli. a bɛ bolo a bɛ bolo. a banna. Complice. Complice. Ouais. Complice. A banna. Dili. Qu'est-ce que tu as? Mun bɛ. Sisan a ko nɔgɔyara quoi. I nana ni damu ye a ko la. I nana ni damu ye i b'a bɔ. Aw mun damu. Ko ye. Kana kasi sa. Kana kasi ne y'a f'i ye n'i kana kasi sa. Na ne yɛrɛ la. An sera sɔrɔ yɔrɔ la ka bɔ n taara mun de bɛ. A bɛ sɔrɔ sisan. An tɛ bɔ yan nɔ ka faama damu sɔrɔ. I ye damu mun fɛ k'a sa. Aw ma damu de sɔrɔ kɔnɔ yen nɔ. Ko e ka damu de tun na. Aw ko ma kɛ ka damu tun na kɔrɔ ko b'an bolo yan. N'a tɔ bolo a bɛ sɔrɔ jɔn bolo. Sisan anw de ye zo ye. Aw ɲɔgɔnna zo bɛ yan. Écoute. La vérification n'exclut pas la confiance. La confiance, oui, tiens. Vérification pour la dame, on la trop, il va vérifier. Il va vérifier. Ouais. Il va y avoir un et donc, tu dame qui me donne la dame qui te donne. Voilà. Ne donna depuis sɔgɔma de fɛ ne ma. Mana fuma ni kun b'a bolo i b'a ta ka na an b'a lajɛ mun b'a bolo. Filaw lamɛn n'a b'aw ka mɔnɔmɔnɔ ko la aw cɛbakɔrɔw nata koloko kɛ bali ninnu aw kana fɔ k'a bɛna sonyani nkalon ta ka da nin na dɛ aw ɲɔgɔnna zon bɛ sigida in na yɔrɔdɔ bali da tiɲɛnen ninnu aw bɛna sonyani nkalon da ne de la est-ce que kulo ka kɛnɛ ne mɔgɔ bɛ nin ka fɛn na yɛrɛ ne mɔgɔ bɛ nin na. ni mana fuma donna a tɔ an ka lajɛ a tɔ an ka lajɛ. e ni mana fuma dɔ donna. a tɔ ta e y'a ye. e ni mun de donna e ni mun de donna. kɔlɔni fili. e ni mun de donna. kɔlɔni fili. dɔ ye cɛ o ka dɔ yɔrɔ deli. n'a donna e bɛ se ka mun kɛ e yɛrɛ bɛ se ka mun. dɔ ye cɛ o ka dɔ dɔ ye. e bɛ se ka mun kɛ. e bɛ se ka mun kɛ. mana mɔgɔ ninnu. n'a ta bolo baarakɛ balo. n'a donna e bɛ mun de k'aw na. e don ni dɔ ye cɛ aw fila la ka don. n'a ye cɛ ka don. fulo e tɛ ne bɛ taa communication tigɛ ka di mɛ ma sɔn dara. fana an ka karamɔgɔ yɔrɔ la. ni tɛ taa polisi la. an ka taa lajɛ a fɛ an ka taa karamɔgɔ yɔrɔ la an ka taa karamɔgɔ yɔrɔ la. ko bɛ kɛ na ko bɛ kɛ na. a y'a nafa. a ye nafa baarakɛ balo. aw kun ye sugu wele k'a bɛ sɔn nkalon ta ka d'aw na. n'u kunkolow lajɛ bani i ko bom. awɔ kisi fo ka sa i ka farin kojugu. mɛ o bɛ sɔn nkalon ta ka d'aw na. ayi farinya ma ɲi muso la sa i ka dusu bɔ ka di kojugu han dɔn ka taban ye ninnu ye mɔgɔ lankolonw de ye. karamɔgɔ. cɛ yɔrɔ han a tɛ ka f'i karamɔgɔ ye muso ye danga cɛ i t'a wele k'a sɔrɔ e fa. karamɔgɔ. Salamu alaikum.
a bɛ cogo di baasi tɛ yen baasi bɛ yen baasi bɛ yen dɛ an terikɛ de don a ka damu de tununna an ko i komi an tɛ karamɔgɔba dɔn quartier in na yan ni e tɛ an bɛ fɛ i ka don a jigi kɔrɔ ala n'a kira kama i k'a ɲama i ka se ka i ka tutu ni ka tataw kɛ pour que a ka damu ka se ka ye. I bɛ se ka filɛli kɛ cogoya min na. se ka filɛli kɛ cogoya min na. cogoya min na an bɛ se k'a ka damu ye. Y'a ye. A ka damu de tununna a balo b'a la ɲɛ t'a la a tɛ ka se ka to yɔrɔ kelen. Kasi ni fɛnw na. ko kɛ wa ala tɛ ko kɛ gansan koyi a ka damu tununna. Damu de tununna bon an nana i ka filɛli de kɛ karamɔgɔ. ayi filɛli. damu in bɛ se ka ye cogo min na damu in bɛ yɔrɔ min na nin wagati la i b'o fɔ an ye. a fɔ e de karamɔgɔ ŋɛnsɛn. damu in bɛ mɔgɔ min bolo nin wagati la i b'o fɔ an ye. damu ye sira mun ta ka taa yɔrɔ min na i k'o bɛɛ fɔ an ye. ni kɔni ye dutigi cɛbakɔrɔ ye kasi la yɔrɔ o yɔrɔ se ka jigilatigɛ la. non kɛla baara ye i b'a dɔn bi ye tɛnɛ ye sinon damu kɔni yɛlɛma gɛlɛn kɔni ni ne yɛrɛ ye fura k'a ka samara la dɔrɔn zo min na nka bi ye tɛnɛ ye ne tɛ filɛli kɛ tɛnɛ tɛnɛdenw filɛli man ɲi. walayi karamɔgɔ e tɛ maa yɛrɛma ye walayi e tɛ maa yɛrɛma ye karamɔgɔ walayi e ni jugu fɔlɔfɔlɔ de ne man ka jugu ɲini yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ ne dayirimɛ ɲinina tun ne e b'i jɔ k'e tɛ se ka filɛli kɛ tɛnɛ k'e tɛ se ka filɛli kɛ tɛnɛ o mun mana ko ye. i b'a dɔn filɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn ala ye sa fɛn filɛ nin maanifin n'i ka fɛn sonyɛna kana da i ni kan kojugu bari a bɛ se ka kɛ ala y'a don i ni ko dɔ cɛ fɛn ba dɔw bɛ yen nɔ walahi saraka ba dɔw bɛ yen nɔ a bɛ bɔ n'i bolofɛn mais e bɛ fɔ kɛ i n'a fɔ diɲɛ wulila Sali i cɛ filɛ i karamɔgɔ de ala de ye dɔɔni kalifa a la ala de ye dɔɔni kalifa a la. o yɛrɛ o to yen ma ye nin tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye. nin tɛ karamɔgɔ baara ne tɛ karamɔgɔ a bɛ na yan. e fana sigilen bɛ nin kunna ko furu ko parce que ko karamɔgɔ. e ɲɛfɔ e kɛ n bɛ min fɔ ni ye mun mɔgɔ sugu ye. e damu de tununna karamɔgɔ b'i jɔ k'ale tɛ filɛli kɛ tɛnɛ ne tɛ gɛrɛsɛgɛ ɲinina an ka du bɛɛ bolo bɛ cɛ hinɛ la bɛɛ ale ka an ka du bolo an ka du bɛɛ bolo. Ayisa. ayi a banna koyi. baliku bɛ k'i panpa ye ko. karamɔgɔ ko tigɛlen. fɛnɛ ni sa ne kɛbagaw i ka cɛkɔrɔba jɔlen ne kasi la a dayirimɛ fɛn ɲin'a ye sa karamɔgɔ. ala b'a bila a ka mijan na sa i b'a dɔn a bɛ. kana misali fɔ kana fɔ ko misali sa cɛ ne fɛnɛ k'i b'a fɔ a ka jɔn sɔrɔ a la kɛ i cɛbakɔrɔtɔ min jɔ mɔgɔw ka du kɔnɔ kasi la. ni ma dabila fara ne b'aw ɲininka ayisa sisan ne b'aw ɲininka ne ye dɔrɔn de ye yan sigida la n bɛ panpan k'a lajɛ ni maa min kan ka siɲɛ k'o ɲini k'o dɔn o tuma ne ye dɔrɔn de walima ne ye caméra de surveillance de ye n'aw mago bɛ na a bɛna a capturer ni min bɛ yen m'o ye m'o bonya ayisa ayi nin ye molobaliya de ye sa an ko n'o don n tɛ ɲini n tɛ filɛli kɛ tɛnɛ bi n tɛ filɛli kɛ tɛnɛ si ni min y'o jɔ de kɛ i b'o de fɔ. n tɛ filɛli kɛ tɛnɛ n tɛ filɛli kɛ an jɔ sa a b'a ɲini sa karamɔgɔ kɛ ala n'a kɛra e yɛrɛ b'a dɔn tɛnɛ filɛli ba in sa ala y'a jateminɛ météo la n'i ye météo ye k'a fɔ pilote ma k'a kana pilote layɛlɛn sanfɛ c'est que bugu bɛ sanfɛ. o tuma e ye pilote de ye. ayi ne bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn ko foyi ti kɛ gansan tɛnɛ filɛli ma ɲi n t'a kɛ n tɛ olu ka filɛli wa ne si de. ne bɛ ka siga i ka dɔɔni ninnu na dɔɔni. e ka siga la n'a ye diɲɛ kana da la. karamɔgɔ ne tɛ kuma fɛ walayi fo ala k'a to e mago ka se ne ma don dɔ ne ye mago sera ne ma don dɔ e bɛna ne don ne ye maa ma bilahi ne bɛ ko dɛ. a y'a fɔ ka ban. ne bɛ ka siga i ka dɔɔni i muso lamɛn i muso lamɛn. walahi nin tɛ gansan ye ala nin ye filɛ ni vara ye e kɔ e furubaden ti u kɔ ka taa wa e ti u kɔ ka taa yen ninnu tɛ dɔn ko foyi la n'u ka bɔ tɛ ko min na bilahi. a ka fɛn dɛ dɛ. jɛgɛ fɛn ka ban o. Zami jara ko fɛn fitinin ko n bɛna garidi dɔ bila garidi mɔgɔ dama dɔ maa fitinin min na fo bila ka na bindi e yɛrɛ garidi fisi to kɔnɔ yabe ne yɛrɛ bila min karite yan nɔ yan nɔ karite bɛɛ n bɛ tila ka yala an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min bɛ sigida yan kɔnɔ yan nɔ n b'a gɛlɛya b'a bɛɛ jɛlɛjɛlɛ ta ka bɔ pewu yabe sigida na maasi kana malo ni bɛ malo tobi dɔrɔn bɛ na yan nɔ n bɛ n'a bɛɛ fɛngɛ a b'a bɛɛ d'i ma a bɛɛ zame o a fɛn fɔlɔ n b'a a bɛɛ bɛ na bilen dɔ fo kanali kɔnɔ. ne ko k'e bɛna garidi joli da ka na ne garidi. e perezidan bɛɛ bɛ mɛn nin jabɔ ne bɛ garidi minnu bila ale t'a da dɔ fɔlɔ n ko n ye nin fitinin de kuma ne nin fitinin de kun bɛ nin ma
Le patron, gardez de la vie. On nous rentre dans le bois, faut voir vous. Maman dala. O mana o. Gardi joli be ere ko. Ena gardi chama be ka jamana kono dira kama gardi te ere ko. Président ma akere. Baile. Manda ne ku ne kifra kindo. Abibole. Machita abibole yisere yere. Eni ala che floni bara yoro kele na. E ka floni bara kele na kala kono ko ga fa ni ngadoma. La hakibaru. E fanga ma chokoro ba mbu ko katen. Ba tara dembe na foko mishi. Na bike kule te. E ka akono la e ko tuban na floni na. Ha? Na mana na go dem na tay mo kala tan. Ti kule la mo ko dele ko mishi de ni mamu ngambo. Ha? Tinere le te dusuku Karamogo. Hina tena me o Ai sa Karamogo nyine te dusuku na sakana foko te foye sa. Alete ni don. Kana fo te foye sa nga dairi mere bala. Dairi ga ba fami balona ya. Simba boleta doni. Hakili bala ko sena ne ega wa flam na ngome ta mun ngana wa. Ngo batara de ne ngosi. Chaye ngosi fonya doka ngosi. O kuma so. Aka haram. Kabe sodro ne jere ne. China go si konga na wa fly ka be wa mo ngani ngaja neta ni wa fly ko avion ni pana ka avion ma ji O me Karamogo sa ne barake mo mi o shwe sa tina nya ma te ga wa ko la se ni una le ni nata na barake doro we fe ga nyo ma de bu ne nya ma dabla toro arrangement ti de dérangement ali ave fa ko toro bon ti devient bonbon moi je suis pas bonbon hein Fatima Maïga ba fone kuma be ko à chaque avantage il y a un inconvénient. Ninga ko inconvénient hake drone hake o de ata ka fensiona batrama blale dure sara go wallahi bi ta du sa ni e ba woro ko ni e kasila ko ni a desera di wa ko de ke ibi miri de ko ni nyogo me ala ere ko baliku aya fa ko kornela ali ni zundu wazumbura ako baliku kan kasha kono di ala ya be se pembare ala ya fa ko kornela ko baliku kan kasha kono di ko cheba koro ako ora la kornela ako wala do fatiri ako cheba koro kana to diminga yinyeka ebe kashi kono aka haram Karamogo ebe kashi barka bani e fere la se ki bolo fla de ga kulia batra de nyira be ko bat solen bula kana ki be na kona ga damni ala kana to aka yere e te flan baran ngo foga jinya wele kan damin teble Bismillah mungara. Ema mungashila. Ne bɛ to ka damu de se yan ne nana n bɛ ka damu se bɔ ne ma mɔgɔ sɔrɔ ne sɛgɛnna ne ta ka kɛ sunɔgɔ ye ne wulila ka sɔrɔ damu tɛ yen dɔ ye ne ka damu suya E ka damu suya ok an ka du balo bɛɛ b'a la ne ka kalo kalo ne bɛ malo bɔrɔ san a bɛɛ de bɛ dilan ne mago salen filɛ Ai te se ka taa polisi so la ka taa déclaration kɛ yan ne ma kalan ne tɛ polisi ko ɲɛdɔn i mana taa k'i bɛ to déclaration kɛ polisi la polisi kelen k'i yɛrɛ minɛ o t'a kelen kungo ye ne b'o ɲɛdɔn wa komi jɔ ne bɛna ci la du kɔnɔ mina vara bɛ yen n bɛna wari dɔ di vara ma n'i y'o di an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa kɛ i y'a mɛn i bɛ taa n dɛmɛ polisi awɔ n bɛ taa Atara. Le lakala ko to ba de Eh, tu vois, on science bien. ba fi Tu veux voir mon soro. Si toi c'est moi la match. Dame takana. Parce que ça tombe bien. Je dois vérifier quelque chose comme parent. Ouais. On doit compter les pions. Ouais. Parce que c'est des qualités. Les chevaliers. Il va atteindre. Qu'est-ce qu'il va faire? Bon, les pions, et vieux père inflé. Tu es satisfait quoi? C'est de la qualité qu'il veut. Et puis, au quoi le gros bébala? Gros bébala, dame, la dame. Au quoi on a mis son al 50 000 sur là. Bon, 50 000 euros. 50 000 euros. Bon, on aurait le pas connu. Oui, 25 millions quoi. Allah
wallahi ala ka barika dɔw la ala k'aw si cɛya ala kana faga tile ala kana lebu a lebu bi a bɛ lebu don ala ka kunnaja dɔ ma o don wallahi nin diyara ne ye dɛ e ma bɔ wa. parce que e bɔra dɔrɔn. awɔ kɛ. e bɔra dɔrɔn ne ka petit ye ne wele quoi. awɔ. ya ne ye kogo ta dɔrɔn ka to o ko la parce que n tun tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ a. ayi kilancɛ naani. an foyi tɛ. Ama ko bɛ ka ɲi. awɔ. An pasi ala. baasi tɛ. n'a ye enquête da nin kan ya an b'o ko ɲɛnabɔ parce que an y'o de f'i ye k'i kana jɔrɔ. an ko kana jɔrɔ non ayi ma ye. Ara komi ne ko bɛna 1000 d'i ma. ah ok merci. ne ce. filɛ nin bara cɛ nɔnɔ cɛ ma. An dun ɲɛ kumunen don mun na. ayi foyi. Mun bɛ yen. foyi tɛ. a ma nɔgɔya dɛ a minɛli ma nɔgɔya. minɛli ma nɔgɔya. minɛli de ma nɔgɔya. Dan minɛ n dama komi e ma fɔ sa ko feti dan minɛ n dama. foyi dira sa. kelen ninnu ye maa ɲɛnama ye dɛ i dɔgɔnin ninnu ye maa ɲɛnama ba de walahi sigida bɛɛ ka bonya b'u kan u fila ka ne jigi tugu n jigi tigɛlen ne ka dayirimɛ bɛɛ de bɛ na ne denbaya ba dayirimɛ bɛɛ de bɛ na n kɔrɔ n dɔgɔ walahi nin diyara ne de kansɛri walahi dɔgɔnin ɲuman b'i bolo ala ka barika to i la. N'a ma wari de dun. kira. A ka ka foli fɔ ale. Ko selen don. ça c'est plein de bara. ni sanga jɔra la. i ka damu ye ka ban. ayi walahi n tɛ fɛ ka n'aw gasi la sa. Flo, e ka nin manamana ko ye. I bɛ damu kalifa la ka tila ka tan ko fali min sara n na. Ne tɛ nin manamana ko la Flo wa. Alima e ka segin ka kuma in ka taa n m'a faamu. Flo tɛ wa? A tɛna sɔn ka n tɛnɛ sɔrɔ ka damu kalifa na sisan na ka damu ta ka sɔrɔ a ma sara ne yɛrɛ kɔnɔ mɔni bari ne bolo ko dɔ taara n'a ye. ça fait ne y'e faamu a taara damu kalifa e la ko mɔgɔ kana ta k'e k'a dun. A ka kalifa ne la de. ça fait a tilala ka dun ka taa Ka ta. tila ka dun ka taa ne yɛrɛ ma bɔ o kalama yɛrɛ. Mun kɛra? ne ma kankari da aw ye ne hakili la ko aw ye maa ɲɛnama jaw tɛ maa ɲɛnama ninnu de taara ne dalen to sunɔgɔ la ka ne ka damu suyan ne bɛ ɲini ka n yɛrɛ fa kasi la ja ninnu de ne ka dalen. Ne bolo la kala ye wese bali kuma kɛ. e bolo bɛ k'i kala ye kɛ e bolo bɛ k'i kala ye kɛ ne y'a f'i ye n'i nana mɔgɔ sɔrɔ kuma la a ɲini i ka kuma ta fan dɔn a ɲini i ka kuma ta fan dɔn yanni k'i da don a la. Ne tun y'a fɛ ka suyɛni ninnu dabila. Alima a ye lamɛn e yɛrɛ m'a fɔ sisan k'e ko k'u ka suyɛni dabila wa ça fait ne y'a faamu baara yɛrɛ de ye sigida la suyɛni ye. Ayi u tɛ suyɛni kɛ. sisan kɔni dirati don walahi n y'i bonya mais a to n ka taa ni ninnu ye polisiso la n ka t'u datugu. Ayi kuba ye hinɛ kuba ni taa ni polisi ne ka furu b'a da fɛ dɛ. i ka furu bɛ k'a da fɛ dɛ bilahi ni ala cɛ ni ne bɔra bilahi i ka furu ma sa a bɛɛ n'ala a kɛ cɛ ne kama ka hinɛ la wala. n'a nana a kɛ ne kama hinɛ la y'a mɛn yan. wala n'i furu sa a bɛɛ n'ala cɛ. Ala kama hinɛ la ala kama kuba nin tɛ nin bannen ye wala ye u tɛ segin a ɲɔgɔn na. Alima walahi e de kama n bɛ ninnu to yen komi ne yɛrɛ ye balimamusotigi ye a ma di ne ka muso dɔ ka furu salen k'a sababu bɔ ne na i bonya ani barika kama n bɛ nin ko in bila mais kankari dun ne y'u tɛgɛ ta ni ɲɔgɔn wɛrɛ la. a ɲɔgɔn fila tɛna kɛ i ka damu minɛ kuba kɛ sabali. Aïe, non, il n'y a pas vraiment, tu parles trop. Flo, jour d'abord. Aïssa, qui t'a demandé? Qui t'a demandé, Alma, tu parles trop. Flo, tu as fait un débat là. Ne pas faire un chien. On n'a qu'à le faire là. Chini, bi baby gam na dabe ka. Voilà, on va faire rien. Amaso, on garde ce que tu veux, on garde ce que tu as là. Laisse tomber. Zomirano, aga zomira. Bien kala yina senda me bien kala ka obeza ka yere. Lajida beba do miangala zonkuntike ba bina badu. Am bebo do ya sigidara. Zomirana. Aga zomira. Karamogo, moi je te respecte, tu le sais, n'est-ce pas? Français wa. Be jagoya français fo la no e no kono be bureau kono e sigi menne ka du kono ya ite fo la wol fenta ko e ni vara depuis ne a e jako yoli yolla ne adon ni tabate masi oko zamena no je te dis moi j'ai du respect pour toi et kana tonga kumare kuma be mu fo ni be na mu fo zon kontiki basi gile na nere question posée web c'est le jabia ne be la me ola wa c'est le jabia ke la me muna zone bara me zone bara me kasoge Donne de là à ta casola. Flo. Silence. Flo.
Flo banche ça. Non, elle m'a fait quoi respect à boire. Flo banche ça. Donc pouvoir continuer. Flo ne ka sura ta fa ble billahi benga double. Basite ay san me ebe ke de tre kana ka sura ta fa ça. Elle a tout qu'on a mis en suturale. Comment tu vas t'alader? Ame tout qu'on a anodi. Et tu manques ba ke yelama. Ebe manque. E kana ka sura ta fi da kona blensa. Et tu ka sura aba to anshila. Flo ego jime ego. Ay chance de sura Karamogo. Sinon ebe tchaka ça dit ali ka so do fenga ni na obek so ye to ko. Tellement que tu mérites d'aller là-bas. Hein? Billahi ni ne kan bara dondala koni. Me ko ke bali ko la billahi. Ni ma marfa chawla me muru to kama be jugare billahi. Parce ibi kana fiere fontafe. Nya fara ma dela kana to kan fiere fontafe. Mani fiera kana fiere fo. Basi tete menai. Je me nakale mulema sanga so yi. E ne bana sa. Ai sa mulema sanga so yi nyoga fe Karamogo. Mulema sanga so yi nyoga fe. Ah?